aw ni suya made kunandiw aw ni su denbaw ka laada. Sala wale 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 sala wale wale Mahamadu demba ɲuman suguri sera suguri mase. Ntari soro sumu ja sumu ingadi sungalo bayere jole ay haketo ajora domi ajora sumbaw be kelenye ajora domi ajora selilaw be kelenye sungalo la sumu de be ke sungalo la haidara selikalo la seli de be ke selikalo la haidara Fatmata bintu haidara ya rasulullah haidara kato fa dumbe alisilame dumbe haidara sente tumu fe tumu be ya la bolote tumu fe tumu be yala seli lo harama sungalo seli lo harama tumube yala dondo do samule dondo do samule sana na kolonda ina sambele nana kolonda ina mori mingo nyina tabeja umuri kadu alijena na mori mingo nyina tateja umuri kadu janemena soli antara so ala kana mamari bajigiso janeme mamari bajigiso iyanso ala kiso imanso ala kiso iyanso ala kiso imanso ala kiso neni mana ko ni version wɛrɛ de an t'a to tantɔ aw ye version 2 sɔrɔ ayiwa bɛɛ ka version tɛna se ka kɛ dɛ an k'a to tan dɔ n bɛna cɛw ka version wɛrɛ kɛ